Aw bisimila a ka jamukan mandi kɛnɛ kan AMAP TV farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ. Bi ye tɛnɛ septembre kalo tile 14 san 2020. Bakuruba la an da bɛna se a ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan, ntolanci kɛnɛ kan. Ni Stade Malien ale wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔnba ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an da bɛna se a ka bololancilaw ka kunnafoni labanw ma k'o lasa aw ma. Mun tɛmɛnen Stade Malien a ka jɔnjɔn 19nan ta. Djibril Dramé ale n'a ka cɛdenw olu kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye ɲina ka sabula jɛkulu ma sɔrɔ min sera ka kala kari olu la Mali ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ kan. Stade Malien nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛwale kɛ ka d'a kan san 2013 ani san 2017 a kɛra cɛdenw ka ŋana ye. Nin baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Stade Malien ale kɔni bɛ taa Mali kunnawolo farafinna sigidolow ka kɛnɛ kan ni nanzaraw ko ma Ligue des Champions. Yɛlɛn olympique ale fɛnɛ ka jɔyɔrɔ filanan sɔrɔlen kɔfɛ ale bɛ taa ka taa Mali kunnawolo farafinna kɛnɛ kan ni nanzaraw ko Coupe CAF. O tɛmɛnen ka fɔ an da bɛna don dolancilaw ka kunnafoni labanw na ni u ka ɲɔgɔn ɲɛ tannaw olu baaraw kɔfɛ. O baara ninnu na sa Stade Malien ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ a ka kuru ye 19 ye. Joliba ale bɛna jɔyɔrɔ filanan na ale ka kuru ye 18. Centre Bitu Danbele ale bɛna jɔyɔrɔ sabanan na ale ka kuru ye 17. AS Police ale bɛna jɔyɔrɔ naaninan na ale ka kuru ye 16. Atar Club de Kidal ale bɛna jɔyɔrɔ duurunan na ale ka kuru ye 15 ye. Eral ale ni AS Commune 6 olu bɛɛ bɛ kuru 12 la. Nka Eral bɛna ɲɛfɛ ka sabula u ka ɲɔgɔn kunbɛ fɔlɔ la Eral ale ye se kɛ Commune 6 kan. Isfasi jɔyɔrɔ laban b'ale bolo ale ka kuru ye 11. O tun ye musolakaw ka bakurubaw ye. N'an taara cɛlakaw fɛ yen AS Police ale bɛ ɲɛfɛ yen ale ka kuru ye 19. Eral ale bɛna jɔyɔrɔ filanan na a ka kuru ye 17. Atar Club de Kidal ale bɛna jɔyɔrɔ sabanan na ale ka kuru ye 16. Jɔyɔrɔ duurunan ale bɛ Stade Malien bolo ale ka kuru ye 15. Isfasi ale bɛ jɔyɔrɔ 6nan na ale ka kuru ye 14. Centre Bintu Danbele ale bɛna jɔyɔrɔ 7nan na a ka kuru ye 16 ye. CRB ale bɛ jɔyɔrɔ 11nan na ale ka kuru ye kibaruya ye k'a lase aw ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.